Bimina kuma kɔnɔdimi de kan. Kɔnɔdimi o ye fɛn ye adamaden se ka adamadenya kɛ ka ban cogo si ka sɔrɔ kɔnɔdimi ko min minɛ hali n'a kɛra siɲɛ kelen. Na min minɛ denmisɛnninama a b'i minɛ ni si kɔrɔbaya la. A bɛ mɔgɔ caman sɛgɛn kosɛbɛ. Kɔfɛ kɔlɔlɔ yɛrɛ bɛ se ka bɔ a la, a bɛ se ka adamaden yɛrɛ bɔ n'a nin na. Nin video in na a bɛna ɲɛfɔ e ye minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka kɔnɔdimi lase i ma ani fana bɛ se ka min kɛ walasa kɔnɔdimi kana n'i sɔrɔ. I bɛ n'o bɛɛ lajɛlen dɔn nin video in kɔnɔna na. An ka daminɛ. I ka dɔn k'a fɔ kɔnɔdimi n'a ye adamaden sɔrɔ dimi bɛ bonya kɔnɔbara la kosɛbɛ. I b'a fɔ a caman b'a dɔn cogo min na dimi fanga o bɛ se ka bonya nka kɔnɔdimi bɛ se ka na cogoya dɔw la. Kuma dɔw la i b'a sɔrɔ kɔnɔdimi a bɛ se ka bali ka na dɔw la fana a bɛ na dɔɔnin dɔɔnin. Kɔnɔdimi dɔw bɛ yen nɔ fana ni a daminɛna a kuntagala tɛ janya nka dɔw bɛ yen o kuntagala fana bɛ janya. Kɔnɔdimi dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ a man jugu kosɛbɛ nka dɔw fana na i b'a sɔrɔ a ka jugu kosɛbɛ. Kɔnɔdimi bɛ se ka sigi kɔnɔbara fan kelen dɔ la ka fan tɔw to yen nɔ walima a sanfɛ walima a duguma walima kɔnɔdimi bɛ se ka kɔnɔbara bɛɛ lajɛlen fana ta kɔnɔ fan bɛɛ o bɛ se k'i dimi fana. Kɔnɔdimi dɔw bɛ yen fana i b'a sɔrɔ ani foyi jɛnnen tɛ ɲɔgɔn na i b'a sɔrɔ kɔnɔ dɔrɔn de bɛ dimi foyi wɛrɛ t'i la nka dɔw la i b'a sɔrɔ kɔnɔ bɛ dimi fɛn wɛrɛw fana bɛ k'i la n'o ye taamasiyɛnw ye i bɛ se ka min jateminɛ i yɛrɛ la. O taamasiyɛn ninnu a ka ca nka taamasiyɛnba damadɔ dɔw bɛ yen n bɛn'olu fɔ e ye. O dɔ ye mun ye i b'a sɔrɔ kɔnɔ b'i dimi nka i b'a sɔrɔ kɔnɔ fununen don walima kɔnɔ bɛ mankan bɔ walima kɔnɔ a bɛ gɛrɛntɛ a yɛrɛ ma walima kɔnɔ bɛ tigɛ tigɛ i b'a fɔ a b'a dɔn cogo min na walima kɔnɔ i b'a sɔrɔ kuma dɔ la a bɛ kɛ i b'a fɔ a b'i jeni kɔnɔ bɛ kulukulu a yɛrɛ ma fana. Ninnu bɛɛ ye taamasiyɛn ye minnu bɛ se ka kɛ kɔnɔdimi kɔnɔna na. A dɔw la farikalaya o bɛ se ka don a kɔrɔ fɔnɔ bɛ se ka don a kɔrɔ kɔnɔboli olu fana bɛ se ka don a kɔrɔ. I b'a sɔrɔ kɔnɔ bɛ dimi kɔnɔ bolilen don walima kɔnɔ yɛrɛ bɛ di i b'a sɔrɔ kɔnɔ jalen don nka ninnu bɛɛ bɛ se ka don a kɔrɔ la fana. Olu dɔw fana bɛ se ka kɛ a sɔrɔ cogo fana ye nka sɔrɔ cogoba minnu bɛ kɔnɔdimi na n bɛ n'olu ɲɛfɔ ye walasa e bɛ se k'i hakili to o la kosɛbɛ walasa kɔnɔdimi in kana n'i minɛ. A sɔrɔ cogoba o fɔlɔ ye mun ye fɔlɔ nɔgɔ. A caman na i b'a sɔrɔ mɔgɔ caman bɛ yen nɔ n'u bɛ dumuni kɛ o t'u tɛgɛ ko ka jɛ safunɛ na. I b'a sɔrɔ o tɛgɛ nɔgɔlen de bɛ dumuni kɛ walima n'u nana yɔrɔ min na sɔnni k'u tɛgɛ ko safunɛ na o ye dumuni ta k'a dun dɔw yɛrɛ bɛ jɔn u bɛ dumuni fitinin dɔ o dumuni fitinin dɔrɔn olu y'o dun nka kana jɔ o la i b'a sɔrɔ tɛgɛ bɛ se ka da fɛn caman na. Tɛgɛ bɛ di mɔgɔw ma tɛgɛ bɛ da minɛnfɛn caman na nɔgɔ bɛ se ka da tɛgɛ kɔnɔna na nka e t'o ye. Walasa ka se ka dɔn k'a fɔ k'i tɛgɛ bɛ nɔgɔ ka sɔrɔ i tɛgɛ ma ko safunɛ na i b'i tɛgɛ k'o ji la i b'a fɔ i b'a dɔn cogo min na f'i yɛrɛ ka da la k'a fɔ ko i tɛgɛ jɛra ko ji yɛrɛ gansan de bɛ jigin ji jɛma nka o kɔfɛ e ka tila k'a lajɛ tuguni o yɔrɔnin kelen bɛɛ la ka safunɛ k'i tɛgɛ la i tila k'o tɛgɛ kelen k'o yɔrɔ la i bɛ nɔgɔji jigintɔ la ye. N'i ma da la i b'a kɔrɔbɔ k'a lajɛ i bɛna ye k'a fɔ i ye tɛgɛ kelen min k'o ji gansan na ji jɛman min i yɛrɛ dalen na ka jɛra wagati min na fɔ ji jɛman bɛ jigin a la o yɔrɔnin kelen bɛɛ la i bɛ tila ka safunɛ k'a la tuguni k'a ko o yɔrɔnin kelen na i bɛna dɔn k'a fɔ i bɛ nɔgɔ jigintɔ la i b'a fɔ i bɛ k'i tugu walima i b'a fɔ k'o tɛgɛ kelen in fana tɛ. O kama i b'a dɔn k'a fɔ tɛgɛ bɛ nɔgɔ caman mara o dɔw mana se kɔnɔbara la a bɛ se ka na ni kɔnɔdimi ye i bɛ hakili to o yɔrɔ la kosɛbɛ. Kɔnɔdimi bɛ se k'i sɔrɔ cogoya wɛrɛw fana na dumuni dɔw bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ o bɛ se ka dɔw kɔnɔdimi nka mɔgɔw tɛ kelen ye dɔw bɛ yen n'u ye dumuni dɔw dun a bɛ se k'u kɔnɔdimi n'i y'o dumuni fana dɔn i b'o dumuni to yen ka dumuni dɔw bɛ yen nɔ naturellement a yɛrɛ ma ten tɔ ka sɔrɔ foyi tɛ n'i y'olu dun o bɛ se k'i kɔnɔdimi i bɛ hakili to olu la kosɛbɛ i kana to k'olu dun. Ani fana i b'a sɔrɔ dumuni dilancogo fana ni nɔgɔ sera dumuni ma dilan ka ɲɛ dumuni ma dilan jɛlenya kɔnɔna na nɔgɔ dɔw bɛ se ka dumuni sɔrɔ. I b'a fɔ dumuni min kan ka ko cogo min na a ma ko o cogo la walima a dilantɔ la walima a dilanna ni nɔgɔ ye walima mɔgɔ min bɛ ka yɛrɛ a dumuni dilan i b'a sɔrɔ ni o bɛ ka dumuni dilan nɔgɔtɔya ye nɔgɔ bɛ se ka na dumuni kɔnɔna na donc ni nɔgɔ donna dumuni na o bɛ se ka na ni kɔnɔdimi fana ye n'an b'o wele caman wele i b'a fɔ intoxication alimentaire donc o la e k'i jija cogo bɛɛ lajɛlen na n'i bɛ dumuni dilan i k'i hakili t'o la e mɔgɔ min bɛ dumuni fana dun i k'a kɛ dumuni ye dumuni minnu na dilannen don ka ɲɛ o nafa ka bon kosɛbɛ. Bana dɔw bɛ yen fana furudimi n'a ɲɔgɔnnaw kɔnɔdimi bɛ se ka na o kɔnɔna na fana i n'a fɔ gastrite
i n'a fɔ ulcère gastro-duodénal i n'a fɔ reflux œsophagien ninnu bɛɛ ye furudimi suguyaw ye minnu bɛ se ka na ni kɔnɔdimi fana ye nka bana dɔw bɛ yen fana minnu bɛ se ka na ni kɔnɔdimi i n'a fɔ hernie n'o ye kɔnɔnabanaw ye chirurgien b'a dɔn kosɛbɛ minnu ka baara ye mɔgɔ opérer olu bɛ se ka na ni kɔnɔdimi ye kɔnɔdimi dɔ fana bɛ yen o bɛ se ka na i n'a fɔ an b'a fɔ bɛlɛnin mɔgɔ caman b'a dɔn o la kɔnɔbara kɛrɛ kini yan fan fɛ o bɛ se k'i dimi kɔnɔdimi fanga bɛ se ka bonya o fana na kosɛbɛ bana wɛrɛw bɛ yen fana minnu bɛ se ka na ni kɔnɔdimi ye i n'a fɔ ni kɔnɔnugu n'u fununa walima ni kɔnɔnugu n'u melekera ɲɔgɔn na ni caman b'a dɔn tubabukan na occlusion na kɔnɔnugu bɛ se ka munumunu ɲɔgɔn na k'u meleke n'o tubabukan na ma wele occlusion intestinale o bɛ se ka na ni kɔnɔdimi ye kosɛbɛ bana wɛrɛw fana bɛ se ka na ni kɔnɔdimi ye i n'a fɔ cancer n'a ɲɔgɔnnaw cancer bana dɔw bɛ yen olu bɛ se ka na ni kɔnɔdimi ye ninnu bɛɛ ye banaw ye minnu bɛ se ka na ni kɔnɔdimi ye nka kɔnɔdimi dɔw bɛ yen fana o bɛ se ka sɔrɔ k'a sɔrɔ e yɛrɛ ɲɔ tɛ o ye ala yɛrɛ ka kɛ ye i n'a fɔ musow fɛ yen nɔ laadabɔ sɔnni muso ka furu ani muso furula fana tagalen ɲɛfɛ kɔnɔdimi bɛ muso minɛ laadabɔ wagati a bɛ dɔgɔya ka taa dɔɔni nka npogotigini minnu y'u ka laadabɔw daminɛ i b'a sɔrɔ kɔnɔdimi fanga bɛ bonya olu fɛ kosɛbɛ a b'u tɔɔrɔ fo ka dama tɛmɛ kɔnɔdimi bɛ se ka sɔrɔ o fana fɛ o ye ala yɛrɛ ka kɛ ye o la i bɛ furaw ta a caman na a bɛ tɛmɛ i bɛ ka diɲɛlatigɛ ko o cogoya la kɔfɛ a bɛna dabila dɔɔni o kɔnɔdimi o fana bɛ se ka ni kɔnɔdimi suguya dɔ ye ni an b'o fɔ n'o ye laadalabɔ kɔnɔdimi ye kɔnɔdimi dɔw bɛ yen fana o bɛ se ka muso sɔrɔ kɔnɔmaya kɔnɔna na a caman na ni kalo saba laban n'o ye troisième trimestre ye kɔnɔdimisɛnninw bɛ se ka muso fana minɛ nka o bɛ kɛ ni jiginni wagatiw surunyara nka olu bɛ kɛ walima jigili yɛrɛ n'i bɛ tin na kɔnɔdimi bɛ se ka na olu bɛɛ ye fɛnw ne seko t'o la mais kɔnɔdimi dɔw bɛ yen fana i b'a sɔrɔ kɔnɔmaya kɔnɔna na ni den ka mara yɔrɔ min na ni den ma mara yen nɔ ni den tɛ ka mara den wolonugu kɔnɔna na n'an b'a wele grossesse extra-utérine olu fana kɔnɔdimi bɛ se ka sɔrɔ o fana kɔnɔna na fɛn caman bɛ yen minnu bɛ se ka na ni kɔnɔdimi a ka ca kojugu caman bɛ yen nɔ ne yɛrɛ ma minnu fɔ n'i b'o dɔw dɔn i bɛ se k'o fana fɔ n ye commentaire la n b'i jaabi nka nin bɛɛ dɔnnen kɔfɛ e bɛ se ka mun de kɛ walasa k'i kisi kɔnɔdimi ma i k'i jija fɔlɔ n bɔra ka fɛn fɔlɔ min fɔ n'o ye jɛlenya ye i k'i tɛgɛ ko ka jɛ sɔnni i ka dumuni kɛ i bɔ ɲɛgɛn na i k'i tɛgɛ ko ka jɛ safunɛ na o y'a jɔyɔrɔba fɔlɔ ye i kan ka min dɔn min bɛ se k'i kisi kɔnɔnabana ni caman yɛrɛ ma k'a sɔrɔ hali ni kɔnɔdimi yɛrɛ dɔrɔn tɛ nka jɔyɔrɔba bɛ kɔnɔdimi na a fɛn filanan min ne bɛ se k'o dɔn i bɛ dumuni fɛn o fɛn dun i ka da la k'a fɔ dumuni don dumuni min jɛlen don i kana sɔn ka dumuni nɔgɔlen don walima k'i tugu k'a dɔn k'a fɔ dumuni min n'a bila cogo man ɲi k'i tugu k'a dun i b'a sɔrɔ an fɛ yan nɔ gidɔrɔndaw la i b'a ye dumuni bɛ feere dumuni dɔw bɛ feere i b'a sɔrɔ a datugulen tɛ dumuni bɛ poussière la dumuni feerela yɛrɛ a bɛ wari minɛ a tɛgɛ kelen min na a bɛ tila ka dumuni feere o tɛgɛ kelen fana na a bɛ wari minɛ tɛgɛ kelen min na i b'a sɔrɔ o tɛgɛ kelen a bɛ tila k'o don dumuni na k'a ɲagami k'a d'e ma walima k'a ta k'a d'e ma o tɛgɛ sɔrɔ tɛgɛ ma ko safunɛ na wari bɔra mɔgɔ min bolo e t'a dɔn bana min b'o la e t'a dɔn o tigi bɔra ɲɛgɛn de la a tɛgɛ ma ko safunɛ na nɔgɔ b'a tɛgɛ la a tɛgɛ bɛ tila ka mɔgɔ wari kelen na a bɛ n'o nɔgɔlen a bɛ n'o di feerekɛla ma feerekɛla fana bɛ tila k'o nɔgɔlen fana k'o minɛ a tɛgɛ la bana bɛ d'ale tɛgɛ la ale bɛ tila k'o nɔgɔlen kelen don dumuni fana na k'a ɲagami walima k'a ta k'a d'e ma ka e bɛ tila k'o dun o bɛ se ka kɛ sababu ye ka na bana las'i ma k'a sɔrɔ i yɛrɛ tɛ bana min yɛrɛ bɔyɔrɔ dɔn caman b'a yɛrɛ ɲininka k'a fɔ u t'a dɔn bana y'u sɔrɔ cogo min na k'a sɔrɔ ni fɛn fitinin bɛ jɔ minnu na olu de bɛ kɛ sababu ye ni bana bɛ sɔrɔ o kosɔn ne bɛ dumuni fɛn fɛn dun walima n'i bɛ dumuni san yɔrɔ o yɔrɔ la dumuni yɛrɛ tɛ mɔgɔ min bɛ ka feere kɛ i k'a lajɛ fɔlɔ ni mɔgɔ jɛlen don i k'a lajɛ a bɛ ka feere kɛ cogo min na i k'o bɛ jate minɛ n'i yɛrɛ ka dumuni don fana k'i bɛ se k'a dilan so o de ka ɲi kosɛbɛ i yɛrɛ k'i ka dumuni dilan n'i ye dumuni fana dilan e yɛrɛ fana i kana sɔn ka nin kɛwale ninnu kɛ i k'i tɛgɛ ko ka jɛ safunɛ na sɔnni i ka dumuni kɛ sɔnni i ka dumuni fana dilan n'i tila dumuni na n'i y'a dɔn k'a fɔ i magara fɛn na fɛn min n'i yɛrɛ da la k'a fɔ nɔgɔ bɛ se ka d'a la i k'i tɛgɛ ko safunɛ na sɔnni i k'o dumuni masina in dun olu ye fɛn minnu ka ɲi kosɛbɛ mun bɛ se k'i kisi kɔnɔdimi ma min bɛ se k'i kisi n ye banaba minnu fɔ mun bɛ se k'i kisi olu fana ma kɔnɔdimi dɔw bɛ yen nɔ an seko t'olu la o y'ala yɛrɛ ka kɛ ye n'olu nana e kana sigi so i ka taa dɔgɔtɔrɔso la dɔgɔtɔrɔ k'i lajɛ u ka furaw sɛbɛn ka d'i ma walasa e bɛ se ka kisi kɔlɔlɔ ninnu ma walasa e bɛ se ka kisi bana jugu min bɛ se ka sɔrɔ kɔnɔdimi kɔfɛ fo ka taa se opération ma walima fo ka taa se saya wɛrɛ ma i bɛ se ka kisi olu ma cogo min na walasa kɔn bɛ k'a ma ka furaw d'i ma walasa i bɛ lafiya walasa i bɛ kɛnɛya ɲuman fana sɔrɔ ne ye min faamuya nin video kɔnɔna na ladilikan minnu fɔra n'a sɔrɔ i ma min faamu i bɛ se ka video in lajɛ walasa i ka se k'a faamuya halisa i ka dɔn k'a fɔ ladilikan min don a nafa ka bon kosɛbɛ ka d'a kan bana min don a bɛ se ka bɛɛ lajɛlen sɔrɔ wagati bɛɛ lajɛlen na
n'a sɔrɔ video in diyara i ye i bɛ j'aime ta i bɛ abonner n ka chaîne kan i bɛ cloche notification ta walasa ni video kura kɛ wagati o wagati e y'a kɛ mɔgɔ fɔlɔ min b'a lajɛ yan nɔ f'i sigiyɔrɔ la n bɔra ka ladilikan minnu fɔ sisan i k'i hakili to o la walasa i bɛ kɛnɛya ɲuman sɔrɔ i kan bɛn o la sibiri natɔ